sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye. VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Sɔgɔmada foli ko di lamɛnbaajɛkulu bɛɛ lajɛlen ma, aw bɛɛ lajɛlen kaw bisimila. Aw ka bi alamisadon uti kalo tile 3 san 2023 tabalen jɛmukan kɛnɛ kan. Kunnafoni bakuruba minnu b'an bolo bi o bɛ tali kɛ nunu na. Niger jamana kan a yirala k'a fɔ ko waleya laban bɛna kɛ walasa cogo min na jamana ɲɛma Mohamed Bazoum ale ka se ka sigi fanga na kura ye min ni ale yɛrɛ ka fanga kundafirila. O ye kunnafoniya ye min lasera arabadon CEDEAO ɲɛma dɔ yɛrɛ fɛ. Halisa Niger jamana kɔnɔ kabini tarata don fɛn min ye Faransi ye ale ka jamanaden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Niger ma a b'a la ka waleya bɛɛ lajɛlen sabati walasa cogo min na olu bɛ se ka bɔ ni jamana kofɔlen in kɔnɔ. An wulila ka se maliden dɔw ma minnu fana sigiyɔrɔ bɛnnen don Niger jamana ma. U ye ɲɛfɔli kɛ u ka jɔrɔnankow la. Rokia Dumbia ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Rose Poivrona walima Tata Rose. Ɲanginiw binale kan arabadon ni san 1 kaso datugunen ye ka tɛmɛ ni dankari waleya ye ka ɲɛsin furancɛ fanga ma. Aw ni sɔgɔma kokura a y'aw bisimila VOA tabalen ka nin jɛmukan kura in kɛnɛ kan. A yirala k'a fɔ ko waleya laban mina bila sen kan walasa cogo min na Niger jamana ɲɛma Mohamed Bazoum ale ka se ka segin kura ye fanga la fanga dafiri yɛrɛ kɛlen kɔfɛ min bɛ dɔgɔkun 1 bɔ. O ye kunnafoniya ye min lasera arabadon CEDEAO ɲɛma dɔ fɛ. Moribo Danbele bɛ ɲɛfɔli kan ye o kunnafoniyaw la. Sardasiw sen donni a la o bɛna kɛ fɛɛrɛ bɛɛ laban ye mun bilalen don tabali sanfɛla la o de bɛna kɛ wulikajɔ laban ye nka an kan k'an labɛn o ko in fɛnɛ kama ni laseli kɛra farafina jamana olu ka keleya tɔnba CEDEAO u ka politiki ani lakana ciden fɛ Abdel Fattah Musa nin kɛra u ka ɲɔgɔn ye daminɛ la Abuja ni ale kan ka ban jumandon tile 2 yanni kangada mun kɛra karidon ka ɲɛsin CEDEAO fɛ ka ɲɛsin Niger jamana ma k'u ka segi sariya kɔnɔna la o wagati kelen na Rusi jamana ye weleda kɛ ko u ka kumaɲɔgɔnya kɛ yaasa ko tɔw kana na ɲagami tuguni. Rusi jamana ka kɛnɛma ko kuma la tɛmɛna Maria Zakharova y'a fara kan tuguni ko Rusi jamana kunnafonidila dɔw y'a fɔ ko u ka nin wulikajɔ in k'a fɔ k'u bɛ fanga ta ka ɲɛsin jamana mun kana bilalen don k'o tɛna kɛ fɛɛrɛ ye mun bɛna se ka mankan ban ani ka ni gɛlɛya ban ni jamana in kɔnɔna la. Jamanaden yelekinw labɔli Niger o bɛ senna hali bi Paris ni Rome kɛlen ka avion 3 bila ka na wa a kan ka to senna tile kɔnɔna la Faransi jamana ka kuma la. CEDEAO ni a ɲɛmɔgɔya bɛ Nigeria jamana ɲɛmɔgɔw bolo. Bola Tinubu ye ɲangini gɛlɛnw sigi ɲame kan. A ye fanga dafirilaw kari d'u ma k'u ka jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Mohamed Bazoum laseg'a nɔ la ko sinon ko u bɛ fanga don a ko la. Kabini tarata don fɛn min ye Faransi ye ale ka jamanaden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Niger a b'a la k'a laɲini u ka se ka bɔ nin jamana kofɔlen in kɔnɔ. U y'a yira k'a fɔ k'u jɔrɔlen don ka tɛmɛ ni waleya ninnu juguyali ye. Nin yɔrɔ kofɔlen in na min yɛrɛ la jamana caman wɛrɛ mɔgɔw bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ k'u fana jɔrɔlen don. Farafina yan fan fɛ maa dɔw bɛ yen nɔ olu fana ka fɔta kɛr'o ye. Ka bɔ Ɲame an ka lasigiden Mahamud Kaba Jakite ale n'o maa dɔw masalala an ka u lamɛn. Kabini fanga dafiri in kɛra dɔgɔkun tɛmɛlen kɔkan jamanadenw minnu sigilen don Niger kɔnɔ ko u jɔrɔlen don kow tagabolo la. Burema Sako ye maliden ye ale bɛ fanga dafiri kɔlɔlɔw dɔn kosɛbɛ. Anw maliyɛn minnu bɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la an hakili sigilen tɛ fɔ n'i ye ko tacogo lajɛ gɛrɛntɛ kun taara ka da Mali kan u y'o gɛrɛntɛ kelen de ta ka da Niger fɛnɛ kan a bɛ se ka fɔ yɛrɛ ko Niger ta ka jugu ni Mali tɛ parce que Mali ta kɛlen balo dɔw ani furaminɛnw ni carburant olu kun autorisé don olu kun bɛ se ka don Mali kɔnɔ mais CEDEAO ye gɛrɛntɛ ta ka da Niger kan foyi tɛ don foyi tɛ bɔ. Pape Djenk ye finikalalaba ye Ɲame ale ye Senegal ka den ye. A ko u ka baaraw sinsumayara tile 2 in na. Ne bɛ se k'a fɔ ko étranger minnu bɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la an ye wɔlɔfɔ ye mais an ma nɔgɔ parce que an nana tunga de la an nana baara de la donc an ma nɔgɔ an bɛɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la coup d'état ma ɲi mais ni an ye fana coup d'état bɛ ka kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔba ninnu ma baara kɛ u ma foyi kɛ vraiment an étranger minnu bɛ yan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an jɔrɔlen don trop walayi. Kɔkan jamanaden minnu bɛ yan
caaman jɔrɔlen do CEDEAO fana ka laseli la k'u nana CNSP sɔrdasiw lawuli ka bɔ fanga la jagoya. Bi coup d'état kɛra fo bi kɔni ko gɛlɛyara dɛ. N b'a fɛ ka coup d'état ka ban siɲɛ kelen mais sɔgɔmada ne kuma dɔ mɛn ko CEDEAO mɔgɔ bɛ militaire dɔ a bila ka na yan nɔ. O kɔni o tɛ se ka ko ɲɛnabɔ ka fɔ an bɛɛ ka sigi yɔrɔ kelen population o gouvernement o bɛɛ an ka sigi yɔrɔ kelen k'a fɔ o de ka ɲi. Kabini CEDEAO ye a ka nin lasirani kɛ welekanw bɔra fan caman ka a kɔn a kɛra sababu ye Niger député bulon ɲɛmaa yɛrɛ ka bɔ a suɲɛ fɔlɔ ka kuma kabini fanga dafiri kɛra Seyini Umaru ni ale tun ye fanga dɛmɛbagaba ye ko ale tɛ se ka a faamuya CEDEAO min ko ale bɛ jamanadenw kama o bɛ nin gɛrɛntɛ ninnu ta ka Niger denw sɛgɛrɛ nin ka welewele bila ko jamana kɔnɔdenw bɛɛ ka kɛ kelen ye nin wagati in na ka ɲɔgɔn minɛ kabini kunu tɔndenw caman fana bɛ ka u ka laseliw kɛ k'u bi CNSP kɔ baarakɛlaw ka tɔn sifinw ani a ɲɔgɔnna dɔgɛrɛw mara tɔw kɔfɛ Dosso dugu fana ye lajɛliba kɛ kunu k'u bi CNSP kɔ. Les populations de Dosso ne reculent devant rien pour défendre la patrie. Fosi tɛna Dossokaw lasegi u kɔ faso lafasaliko la Dosso ka den bɛɛ kelen kelen ye sɔrdasi de ye faso dɛmɛniko la an b'a fɔ Faransi ɲɛnɛ ani jamana fɛn o fɛn tɛ Niger fɛ wagati kunkurunin dɔrɔn kɔnɔ an bɛ fɛ kɔkan jamanaw ka dagaw bɛɛ ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ sabula olu bɛɛ ye fɛnw ye minnu bɛ an segi jɔnya la. Général Abdurrahman Chani yɛrɛ ye sɔrdasiw caman sigi kunu Niger mara 8 bɛɛ la n'u bɛ wele gouverneur o kɔfɛ a ye dancɛ 5 dayɛlɛ. Les frontières terrestres et aériennes. Niger dancɛw duguma ani sanfɛ minnu bɛ Algérie ni ɲɔgɔn cɛ Burkina Faso, Libye, Mali ani Tchad ta o bɛɛ dayɛlɛla k'a daminɛ utukalo tile fɔlɔ la san 2023. 1er août 2023. Nin dancɛ ninnu dayɛlɛla ni jamanaw ye minnu ni CNSP bɛ ɲɔgɔn kan fɔ nin wagati in na n'o tɛ maa caman bɛ Niger ni Benin dancɛ la minnu bi kule la ni muso in ko a bɛ faamaw deli u ka sabali walasa maaw ka se ka don Niger kɔnɔ. Solliciter l'ONU et la CEDEAO. A ye kuma ONU ani CEDEAO fɛ k'u ka segi u kɔ. A ye nin maa ninnu ma filɛ u bɛɛ sigilen bɛ dugu ma. A ye an ka dancɛw dalaka an ye aw deli a ye an ka dancɛw dayɛlɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la muso kɔnɔmaw bɛ an cɛla maakɔrɔw bɛ an cɛla n ye camion 245 ɲɔgɔn de jate ani bisi 16 n ye aw deli a sera a dan na ten. Bi araba Niger masakɛ kura ye cidenw bila ka taga Mali la k'u ni yen jamana donatɛmɛ fanga ɲɛmaw ka kuma baaraɲɔgɔnya kan. Mahamud Kaba Jakite, VOA Bambara, Niamey, Niger. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. Orokia Dumbia ni maa caman b'a dɔn Rose Poivron ale ni Tata Rose la ɲangini bina ale kan arabadon ka tɛmɛ ni san 1 kaso datugulen ye. Nin kɛra a kɛlen kɔfɛ ka dankari waleyaw k'o ta ka ɲɛsin finitigilakaw ma fo ka taa se fanga yɛrɛ ma. Ka sababuya kɛ lakanabaliya ale ni sɔngɔw yɛlɛliba ye i n'a fɔ a yɛrɛ b'a fɔ cogo min na. Mohamed Touré bɛ o kunnafoniyaw perepere latigɛ. Ka fara san 1 kaso kan a kan ka sale $1,000,000 sara sefa wari la. An ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Kasum Tapo min ye Orokia Dumbia ka lafasalibaga ye y'o fɔ AFP ye nɛgɛjuru fɛ. Kumakan minnu tɛ bɛn ɲɔgɔn ma olu bɛ kɛlɛ kɛ walasa u ka mɛn ka sɔrɔ u ma farati lase u ma ka hami kolonɛliw ka fanga kɔrɔ Mali kɔnɔ kabini san 2020 na. Orokia Dumbia min lakɔlen do Mali kɔnɔ a ka cɛsiri fɛ balo musaka camanba kama wa caman tugulen b'a kɔ kosɛbɛ bɔlɔlɔ kan n'o ye réseaux sociaux o jalakilen don danbe ko la jamanatigi ka murutili bila mɔgɔw la ani ka foroba tiɲɛ ko tiɲɛ kunnafoni ko o ni kuma ɲɔgɔnya fɛrɛw tali fɛ. Aw ka mara kɔnɔ kow tɛ ka taa ɲɛ a tun y'a daminɛ mars kalo la ɲɛnamala TikTok kan ka taa finitigi fanga ɲɛmɔgɔba kama n'o ye colonel Assimi Goïta ye sani a ka don kaso la. Ni furancɛ fanga ni ye dɛsɛ ye ni 100 sarada la fu jateminɛ la. Ne tun tɛna hali kelen yɛrɛ di 100 sarada la nga fu a y'o fɔ ka taa sɔrɔsi fanga waati min tun kan kɔn sivilu seginni ye n'o laseli kɛra san 2024 ka taa jamanatigisi kalafiliw la. Maliden si tɛ sigi hɛrɛ la a y'o fɔ ka fara kan ka sɔrɔ famaw bɛ to ka fɔ k'u ye fɛrɛw tigɛ jihadikɛlaw kama. A ko lakanabaliya o bɛ ka bonya yɔrɔ bɛɛ. An bɛ segin ka taa Niger jamana kɔnɔ fɛn min ye Mohamed Touré ale ye maa dɔw hakilina ta fanga dafiri ale ni CEDEAO ka ɲanginiw la. Fɔlɔ ani Abu Dara Traoré o masalala min ni ale yɛrɛ ye Maliden ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don New York.
ko ne ka jateminɛ nin ko nin na kabi a tile fɔlɔ ne y'a dɔn k'a fɔ nin ko nin tɛna nɔgɔya parce que nin ye komi un coup d'état de trop. Coup d'état nin cayara kojugu. Donc fo CEDEAO mɔgɔw fɛnɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la quoi. Surtout coup d'état nin kɛra tuma min na a y'a sɔrɔ mankan foyi tɛ Niger kɔnɔna na. A tɛ komi Mali ou bien Burkina ta kɛra cogo min peuple wulila ka wuli k'u jɔ pendant 3 mois 4 mois u bɛ mankan ci la. Ni sen ta Niger ta ni u ma kɛ o hukumu kɔnɔna na quoi. Ka da ɲangili minnu lagosira ni finitigi fanga kura ma n'a ɲɛmɔgɔ ye Abdurahman Chani ye u kelen bɛ ka kuran tigɛ Niger jamanadenw na ka bɔ Nigeria ka nafolobɔnw bɛ datugu wari dɛsɛlen bɛ Niger bolosɔngɔ bɛ ka caya Faransi ni farajɛ jamanaw ye ɲangili fana boloda ka ɲɛsin jamana nin ma nka min bɛ ka mɔgɔw lasiran o ye farafina tilebiyanfan jɛkulu n'o CEDEAO u ka sɔrasi ɲɛmɔgɔ olu bɛ lajɛrɛ la yaasa ayiwa k'u ka finitigiw bila sen kan lala n'o bɛna se ka banban ka fanga dafiribagaw jagoya u ka Bazum sigi a nɔ la e k'o de yɔrɔ fan fɛ. Kabi kumajan ninnu bɛ réunion na k'a fɔ coup d'état mana kɛ CEDEAO kɔnɔna la u tɛna jɛ n'a ye u ka lajɛ u ka fanga dɔw fara ɲɔgɔn kan u ka sɔrɔsi jamakulu dɔw fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min nana coup d'état kɛ n'a ma sɔn k'a bila u ka jɛ a la ka a ta k'a labɔ i jagoya la. Donc o hukumu de kɔnɔna na sisan hali u ka ɲɔgɔn ye laban na n'i y'a jateminɛ u ye a kuma fɔ ka a sinsin a kan kosɛbɛ. Bon o b'o kɔnɔna na tuma min na nin fɛnɛ nana kɛ tuguni. Donc n'i y'a jateminɛ CEDEAO yɛrɛ ka a ka ɲɛnamaya de bɛ nin ko in kɔnɔna na. Et puis n'i y'a jateminɛ nin coup d'état nin nafa kun t'a la quoi. A kun tɛ. K'a fɔ k'ale bɔra place la dɔrɔn donc ale bɛ tɛ jɛ n'o ye a bɛ coup d'état kɛ. Donc n'i y'a jateminɛ kun tɛ coup d'état in na. Bon n'i y'a jateminɛ k'a ye Niger fɛnɛ ye fantan jamana de ye. Donc jamana min don a gulonnen don jamana caman de la. I yɛrɛ ye déjà Niger ka courant n'i y'a 100 sara lajɛ a 70 o de bɛ bɔ Nigeria. Donc Nigeria y'o tigɛ. Bon wari minnu fɛnɛ bɛ d'u ma san laban kɔnɔna la ni san bɛ ka se a laban yɔrɔ ma Niger bɛ balo ni dɛmɛw de ye. Bon o dɛmɛ ninnu fɛnɛ u y'a bɛɛ tigɛ. U dun y'a a tɛ komi u y'a fɔ an bɛna tigɛ komi yali o kɔnɔna la Niger bɛ se k'i préparer mais u y'a tigɛ yɔrɔ bɛɛ donc a bal'u bɛɛ la k'a fɔ a nin bɛna kɛ sisan. Donc u kun ma foyi préparer a kama. Donc a bɛ ka na ni gɛlɛya ye dɔ bɛ ka fara dumuni sɔngɔ kan a kɛlen don gɛlɛyaba de ye Niger bi. Mali, Burkina, Guinée olu bɛ laseli kɛ k'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnna Burkina ni Mali ko ni fɛn fɛn min sera Niger ma o ye dankari ye Mali ni Burkina fana kan e k'o de yɔrɔ fanfɛla nin na. Bon n'i y'o yɔrɔ jateminɛ Mali ni Burkina ka nin déclaration in tɛ dɔwɛrɛ ye olu bɛ k'u yɛrɛ de makana parce que olu b'a dɔn k'a fɔ ne nin ko in ɲana turu bɛna se olu ma quoi. Donc an tɛ dɔwɛrɛ tɛ k'u yɛrɛ makana mais ne bɛ min fɔ Mali population ye an ka minnu bɛ jamana in kunna sisan sɔrɔdasi minnu bɛ jamana in kunna u ka sabali u ka jisuma k'u koli ji la. Jamana ninnu bɛ ka taa cogo min na an bɛ kɛlɛ min na nin an ma tila o kɛlɛ la terrorisme ko kɛlɛ la. Donc u kana taa dɔwɛrɛ fara kɛlɛ ninnu kan u k'u sen bɔ nin ko in na u k'u ka élection organiser dɔrɔn u ka fanga nin bila ka taa. Ne bɛ se ka ladilikan min f'u ye o y'o ye u ka élection organiser u ka fanga nin bila ka taa parce que malidenw sɛgɛnna kojugu. Mamadou Ben Jara, maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Philadelphie, ale kun ye olu ka koɲɛ ɲɛnabɔliba ye. Ka fara o kan, jateminɛlikɛla dɔw politikiko bina kun kan. A bɛ ɲɛfɔli k'an ye a hakilinata la ka tɛmɛ ni Niger ko koɲɛw ye, ale ni ɲangini minnu bina u kan. E bɛ se ka min fɔ Niger fanga d'Afrique ko in na an ka problème kutubaju ye min y'an fɛ farafina an bɛ jigin an binyɔrɔ la an tɛ jigin an talonyɔrɔ la. Kɔlɔlɔ camanw de bɛ yen nɔ minnu bɛ wuli jamanaw kɔnɔ ni CEDEAO ni Union africaine minnu jɛkulu minnu sigilen bɛ u b'u ɲɛ tugu u kan fo kana se a nin yɔrɔ ninnu ma alors que anw fɛ yen a t'i n'a fɔ ni jamanatigi ye ko kɛ min tɛ bɛnta ye k'a bɛ se ka bɔ yen sariya sira fɛ i n'a fɔ u b'a fɔ procédure de destitution hali o bɛ Amérique jamanaw la yan nɔ o t'anw fɛ yen donc n'o mɔgɔ min sigilen bɛ ko a ka baara kɛ cogo min ka d'a ye hali n'a man ɲi fo ka taa se a ka mandat banni ma o de bɛ na ni problème ninnu ye donc fo ka o de cogoyaw de ɲɛɲini ka fura de sɔrɔ o la parce que ni différence min bɛ bunahadamaden ni bagan cɛ o ye ni i filila i bɛ se ka fili yɔrɔ la u b'a fɔ ko kojugu ye mɔgɔ karamɔgɔ ye o dun tɛ anw fɛ yen nɔ
Faransi ye baara belebele boloda kunu k'u ka jamanadenw labɔ bari sabu u ka jamanatigi ka fɔ la ko lajaba bɛ ka ɲɛsin u ka lasigidensow ma. Farafina gun tile biyanfan jamanaw fana o ɲɛmɔgɔw u kelen bɛ k'u ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw wele lajɛrɛ la Abuja labɛn na ayiwa ka maa ninnu jagoya u ka se ka Bazum sigi a nɔ la. E yɛrɛ hakilina ye jumɛn yɔrɔ fanfɛla la? Mali fana y'a fɔ o ni Burkina ko ni fɛn fɛn min sera Niger ma o ye ka kɛlɛbaga olu fana ma. CEDEAO ka kumakan ye k'u b'a fɛ ka a kɛ sodasiw bila ka taa Niger. Ne yɛrɛ m'a dɔn mɔgɔninfin ni min n'a hakili dafalen bɛ ɲɔgɔn fɛ bɛ se ka na n'o hakilina ye cogo min na. Ka da kun damadɔ kan I bɛna taa mɔgɔ minnu kama olu tɛn'u sigi k'i makɔnɔ mɔgɔ kelen nɔfɛ lakanani nɔfɛ a bɛ taa mɔgɔ yirika 100 ou bien ba caman de ni bɛ to a la a bɛ taa mɔgɔ min yɛrɛ nɔfɛ o fana yɛrɛ ni bɛ sɔn ka to a la donc o ye fili ye min yɛrɛ kuma man ka mɛn mɔgɔw tulo la parce que o ye hakili dɔgɔya baara ye quoi donc u bɛ ɲangili minnu kɛ n'o ye sanction ye bien vrai k'o t'u ka gafew kɔnɔ u ka taa n'o sira ye ka t'o ma ka t'o ma mɛ opération militaire nin kɔni o ye filiba de ye. Ɲangili kɔni ayiwa a bɛ ka tiɲɛni don Niger nin y'a dɔgɔkun kelen courant bɛ ka tigɛ faba kɔnɔ n'o ye Ɲamɛ ayiwa baloko bɛ ka gɛlɛya fɛnw sɔngɔ bɛ ka caya wari tɛ nka Niger sɔrɔdasi fanga u y'u ka dancɛw dayɛlɛ ko kura la e ko don n'a nata la mun de bɛna se ka kɛ ni ɲangili fanfɛla la. Min bɛ se ka o nɔgɔya o ye Niger kɛrɛfɛ jamana minnu surtout Mali ni Burkina minnu y'u kan bɔ nin ye tan ani Guinée olu de bɛ se ka dɛmɛ kɛ sisan k'u ban CEDEAO ka ɲangini ninnu ma min ye économie sira ye wariko ni sanni feere siraw ye ka dɛmɛ kɛ Niger la pour que u se ka u bɔ nin cogoya nin kɔnɔna la. N'o tɛ fanga dafiri tɛ mɔgɔ si ka laɲini ye Misi Ture ne kɔni ka laɲini tɛ mais kun min bɛ na n'a ye fo ka fura ɲini olu de la. Mali, Burkina fo ka taa se Guinée jamana ma olu kɛlen kɔfɛ k'u jɔyɔrɔ yira ka tɛmɛ ni Niger ko koɲɛw ye fɛn min ye Bobo Julaso sigibaga dɔw ye olu hakilina tɛ kelen ye o koɲɛw kan. An ka lasigiden Alidu Wedraogo ale wulila ka don Bobo Julaso sugu kɔnɔ a ye min sɔrɔ ka d'a ma nin koɲɛw kan an ka o lamɛn. An bi Bobo Julaso sugu fiyɛba da le da cɛ bɛ yɔrɔ min wele ko kɔkɔ donda kuma wɛrɛ ti fɔ yan fo foroba bataki min Burkina Faso ani La Guinée ni Mali y'a ɲɛsin CEDEAO mɔgɔw ma. A kɔni n'a tun sɔrɔla fɛn ti komi bɛn tun bɛ Burkina yan a bɛ se ka taa dɛmɛ kɛ mais Burkina yan bibi na an yɛrɛ b'an yɛrɛ yala n'a fɔra ko an ka sɔrɔdasiw ka tila ka wuli ka taa Niger dɛmɛ ka kɛlɛ ka sɔrɔ kɛlɛ yɛrɛ bɛ Burkina yan ne fana b'a yɛrɛ ale fana ye ko wɛrɛ le ye dɛ. Tiɲɛ an kɔni ɲɔgɔn ka sigiɲɔgɔnmaw ye an bɛɛ farafinw ye tiɲɛ mais nin côté na kɔni ne kɔni ka yetara a bɛ gɛlɛya dɔɔni. Fatumata Kaborelo kumana ten min si bi san 37 ra tafe fini complet baara n'a ye musɔrɔ wulema siri saki b'a bolo a nana samara ɲini a den ye. I n'a fɔ Fatumata Kabore ka kuma kɔjaabi Steve Da o ye commerçant ye. Nama Niger dɛmɛ a kɛra kuma hali bi an b'o kɛlɛ kelen la kɛ fo ka taa Niger dɛmɛ parce que bibi nani an ka kɛlɛ ni fanga bɛɛ mɔgɔ kunta n'o bɛɛ bɔ Niger de ka don an fɛ sinon an ni Mali ka ko nin ale ye dɔgɔnin kɔrɔko lo ale ɲɛnabɔ ni bɛɛ mais an ka mɔgɔ kunta o bɛɛ bɔ Niger de ka don an fɛ. An bɔ ni lɔgɔ fiyɛra an y'an kun la kibaruya jɛnsɛso min journal L'Express ye an y'o ɲɛmɔgɔ sɔrɔ min Mutamu Kani ye. Mali ka bon cogoya min na olu yɛrɛ ka mɔgɔw fana ka ca o ma se a kɔrɔ an fana bɛ ten fo an ka yɔrɔ bɛɛ sisan yɛrɛ n'i y'a jate ta dugu caman bɛ wuli la mais mɔgɔw tun bɛ se ka sɔn pour que an ka taa Niger dɛmɛ mais an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ yɔrɔ min na o ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka terrorisiw kɛlɛ o y'an ka baara ye La Guinée kɔni t'a ka fisa mais Burkina ni Mali an bɛ cogo min na sisan an yɛrɛ ma se an yɛrɛ kɔrɔ terrorisiw b'an tɔɔrɔ la mais n'a kɛlen bɛ comme moyen bɛ sisan an ko an bɛ taa Mali Niger dɛmɛ ne hakili la min ka gbɛlɛ premier temps ni n'an sera ka se an ta kɔrɔ Mali ani Burkina ani Niger sisan ka fara kan olu bɛɛ bɛ position kelen na parce que militaire lo donc a kɛlen bɛ comme militaire lu fo ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Mutamu Kani yɛrɛ ka hakilina tara mankan min bɛɛ bɛ bi farafina kunko yɛrɛ tɛ tugun. N'an ma hakili sɔrɔ a la a bɛna kɛ comme CEDEAO kɔnɔ lo an bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ la ale ti CEDEAO tɔnɔ tara jamanadenw ka tɔnɔ tara mɔgɔ si ka tɔnɔ tara parce que min tuma dɔ la ne sigira n'i b'a miiri ka ɲɛ a kɛra comme an bɛ min wele fangababa ninnu n'o ye Union européenne ani Faransi États-Unis olu ni Russie a kɛlen bɛ comme olu de bɛna b'o fɛ ka kɛlɛ yɛlɛma ka na kɛ an fɛ yan donc fo an ka hakili sɔrɔ ale la ne hakili la u ka Faransi o Russie o Amérique o Allemagne o u bɛɛ ye kelen ye. Useni Banse o ye kuma lajɛbaga ye a b'a fɔ min ma ko analyse
ale kɔni fɛ Mali ani Burkina bi kan min kan o jo kan lo. Ayiwa jo fana baara parce que ni y'u ka dugu ta ka bolo filɛ bibi na surasilo sigino fangara Mali surasilo sigino fangara Burkina o ka fanga fana CEDEAO nafa organisation wɛrɛw b'o kɛlɛ la donc o b'o yɛrɛ na kɛlɛ la kɛlɛ wɛrɛ nana min bɔn olu ta ma donc c'est normal wuli ka jɔ o yi ka min fɔ fana ko bibi na lu jɛn lu ka kɛlɛ kɛ ni dugu ye dugu min b'a fɔ k'a bɛ se ka sen don Niger ka ko la n'i y'a kɔlɔsi o yɛrɛ na kan dɔrɔn tɛ o laanu fɛn dɔ la bolo laanu fɛn dɔ kan o jigi dugu wɛrɛ le kabini ni bɛnkan sɛbɛn nin bɔra kanbɛlɛjɛkulu an bɛ min wele ko OSCE olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲagara Abibu Ouattara ale y'o ɲɛmɔgɔ dɔ ye a si bi san 45 la an y'a sɔrɔ a nusɔn ka di kosɛbɛ. A bɛna CEDEAO yɛrɛ fanga lo dɔgɔya kɛ dugu 15 la ni ninnu dugu belebelebaba ninnu mɔgɔ 4 sera ka o yɛrɛ bɔ o ra a b'a lɔn k'a fɔ ko a bɛna CEDEAO fanga dɔgɔya fo caman parce que bi tɛ an y'a fɔ CEDEAO ye ko ka wuli ka se ka armement yaala ka dugu mun bi terrorisme kɛlɛ kɛra ka o dɛmɛ o ma sɔn ka kɛ. Jatigɛ kelen o bi Abibu Ouattara hakili talon ka kɛ sababu ye ka taa fadan guruma Burkina fo ka taa bila kancari dugumɛsɛn caman bɛ yen minnu wulila ale fɛ banbati tɔn ni sira ninnu bɛɛ tiɲɛ sɔrɔsiw ka se ka boli Burkina ka taa se Niger jamana na ale fɛ o bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ caman. Ka taa fada kana na se Niger ka frontière la a b'a lɔn k'a fɔ ko terroriste tu ka duguden caman ta bon terroriste dugu mun ta a b'a lɔn fana k'a fɔ ko tuma caman o bi bombe artisanal o tun b'o don siraw kan donc an ka kɛlɛ nin kan ka taga sisan militaires ni ɲɔgɔn cɛ le faamuyali balaw kan ka sɔrɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka fɛrɛ yaala olu sira ninnu kora. kuma min ka ni kelen ye Burkina ani Mali ka fara ɲɔgɔn kan ka taa kɛlɛ kɛ Niger jamana na a ko ni a fɛbagaw ka ca nka mun b'o yɛrɛ minɛ a kuma nin na fana olu tɛ dɔɔni ye. Halidu Ouedraogo VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Nin ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw selen ye min bɛna lase Siyaka Tarawele fɛ. Handball ka fara farikolo ɲɛnajɛ suguya tɔw kan o bɛ ka kan ka segin ka na Mali lekɔlisow kɔnɔna na o ye Mariam Katikɔn ka laɲini ye. Mariam Katikɔn ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye n'an ko superviseur handball championnat ɲinan san 2023 ta kɛnɛ kan min bɛ senna Bamako stade du 26 mars la. Superviseur ye mɔgɔ min bɛ contrôle kɛ ni équipe nana sisan ne bɛ taa veiller ka se qu'ils soient à l'heure an ka match daminɛ à temps mais avant que an ka match daminɛ m'u ka licence vérifier n bɛ se k'a fɔ gɛlɛya dɔɔni b'a la parce que ɲinan championnat kun tagala jana dɔɔni an ye 2 semaines ta presque an bɛ ka temps vers la fin quoi déjà le vendredi an bɛ taa 5e place classement ninnu daminɛ kɔrɔ bɛɛ sɛgɛnlen don sisan n'i ko à l'heure pile i bɛ taa jɔ kuma dɔ ni file y'u kunna pour ka bɔ sɛgɛn problème mais il faut que i ka kɛ exigeante pour que ka se ka daminɛ à temps quoi parce que nous sommes en train de préparer les compétitions internationales olu dun ma nɔgɔ handball bɛ comme discipline tɔ bɛɛ lajɛlen quoi an bɛ fɛ ka ja jamanakɔden bɛɛ ye comme discipline tɔ bɛɛ lajɛlen parce que discipline min a dɔnnen tɛ kosɛbɛ pour que discipline yɛrɛ ka se ka san sɔrɔ il faut que école sport ka san sɔrɔ yen yɔrɔ la don o don n bɛ se k'a fɔ gouvernement k'an dɛmɛ hali bi sport scolaire ka segin école kɔnɔ n'o kɛra dɔrɔn Mali discipline bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ parce que handball kan ka kɛ an ka programme na école la mais a tɛ ka kɛ. E yɛrɛ ye kalanfa ye farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan lycée Fil Dabo la Bamako. I y'a fɔ cogoya min na ne ye professeur d'éducation physique ye lycée Fil Dabo kɔnɔ. Ko gouvernement kan ka aw ka discipline dɛmɛ kosɛbɛ n'o ye handball ye dɛmɛ suguya jumɛn de don. Handball dɔrɔn tɛ dɛ sport scolaire ka segin a nɔ na école la n'o kɛra discipline bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ ani installation b'an ka école kɔnɔ Mali kɔnɔ bi installation bɛɛ périmé don farikolo ɲɛnajɛ bɛ kɛ yɔrɔ min na an ka école la n bɛ se k'a fɔ yɔrɔ dɔw yɛrɛ la a tɛ yen yɛrɛ Fil Dabo kɔnɔ an ne ka denmisɛnninw b'a tracer bɔgɔmugu de la don o don n'an taara o c'est chose qui n'est pas facile ni amour yɛrɛ t'i la a tɛ se ka kɛ. Handball yɛrɛ bakuruba la a bɛ kɛ cogo di. Handball yɛrɛ la bakuruba la a bɛ jouer terrain min kan o ye 40 mètres sur 20 de o terrain ye terrain bɛ sɔrɔ ballontan terrain kɔnɔ. N'o ye silan dolantan ye. N'o ye silan dolantan ye volley terrain fɛnɛ b'ale kɔnɔ basket terrain fɛnɛ bɛ sɔrɔ handball kɔnɔ comme anw bɛɛ fɛnɛ bɛ se ka sɔrɔ football kɔnɔ cogoya min na terrain quoi nɛmu quoi 7 personnes de bɛ jouer 7 bɛ jouer 7 bɛ nɔrɔla bila ani entraîneur 2 bon ɲinan yɛrɛ cɛ équipe ye 13 de muso équipe ye 5 ye parce que Gawo bɛ yan muso ni cɛw la Sikaso bɛ yan cɛw la Mopti bɛ yan cɛw la Segu fɛnɛ bɛ cɛw la Ispas muso ni cɛw AS Police muso ni cɛw Musabugu muso ni cɛw Lafiabugu muso ni cɛw CMB centre omnisport base o fɛnɛ muso ni cɛw ye Mande commune 2 ani Mamayira de Kati olu bɛ cɛw la. Handball ɲinan san 2023 championnat kɛnɛ kan Mali marabolo caman ani Bamako handball tana caman y'u niyɔrɔ t'a la VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele ka laseli don.
sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. I n'a fɔ ladalako la tabale bɛ kumada di malidenw ma hamina ko ni jɔrɔnako min bɛ u la jango an bɛ waati min na i ko sisan u ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu la an ka maa dɔw ta lamɛn. Assalamualaikum bewa ne to Seku Bari nongo wona ngata mi sere ko ngo ne ya sere mi boni zere ko basum ko bla yani ko do wole che ko no to bi nizira temeni ni nizira keleni marfangle wona malini burgana yi kana boni ngo ne ko be nizira fafe parce que ni fera nizira la mata do no kuna malga surtout malimi rabe ga sere were sere kinye donc nous grave ba ko bisere wajibi maliki lobe ka kuy makono donc ami vo mali famo yana o ka labe sabati mo sitani go bo chugo do ngoina Seku Bari nonko sergi de kolokan. Wassalamu alaikum adama gindo ka bo badugun nafaji hamna ko fula walma sawa be mbolo mbina wala sawma aka fo jimogo be kame a folo CEDEAO mo ko kamiri o kasira alanye alami be wod alami wodan o kasira wonye ko jugu be ke abe teme aw sigilen be abe nyimbala atu fefo ni o ko kɛra a bɛ wuli a ko a bɛ sanction bin mɔgɔw kan ka mɔgɔw tɔɲɔ o kuma CEDEAO sigira kun jumɛn na CEDEAO sigira kun jumɛn de la ma se ka o dɔn o ka CEDEAO sigira kun min na sariya min na o k'o sariya bato ka kɛ ala kama an bɛɛ lajɛlen bɛna sa mɔgɔ si tɛ to dugukolo kan n'i ye galon tigɛ i bɛ sa wa diɲɛ kɔnɔ i ye fɛn fɛn kɛ yan lahara ala b'i ɲininka o la dɛ ka sabari u ka dugudenw lajɛ ni in ka hamina ko ye ala ka wuli tile hɛrɛ assalamu alaikum. Aw fana n'a y'a sɔrɔ ci kan b'aw bolo ka lase a bɛ se k'olu ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 001 20 24 30 47 16 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ a n'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ aw ye musolaka walima musomisɛnnin ye a ka d'an ye k'aw fana ka hamina ni jɔrɔnakow dɔn. Nin bɛ dan sigi an ka bi tabalen jɛmukan na min yɛrɛ baaraw labɛnna George Atino fɛ ni ka kunnafoniyaw lase aw ma ne Seinabu Cero yɛrɛ fɛ sini jumadon ni waati kelen in na ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ni kunnafoniya wɛrɛw ye nka ɲan'o cɛ an b'a fɔ k'aw ni ce aw ka kulomajɔ la Ala ka tile hɛrɛ di aw ni anw bɛɛ lajɛlen ma.